Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye. O formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye. Maquillage, musorosiri, coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6. O fana formation tellement be san 1 ani kalo 6. Tatouage, farafin jabi, hindu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ. N'o bana amina i former façon business la donc o kalo 6. À ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ. O kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ. Centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la. Centre Mardianière bɛ Segu Midine. Centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la. Ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Mifa production Jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma bi tɛnɛndonya na. Nin ye anw ka acti fama o tɛ dɔwɛrɛ jɛmukan mun n'a bɛ sigi anw ka finitigiw fɛ ni o ye an ka sɔrɔsiw ka opération kɔnɔna na u ye baara minnu kɛ o jɛmukan nin y'o dayɛlɛnnen Mifa ani Ondu sanfɛ k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye anw ka famaw k'a daminɛ ni avril kalo tile 21 fo ka n'a bila bi la u ye wulikajɔw caman kɛ n'a bɛ f'o ma ko opération ani ratissage k'a ɲɛsin kɛlɛbolow ma kɛlɛbolo minnu ni wagatiw la n'u kɛlen don ka janfa ta k'a ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye jatigɛwale maaw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ka fara jamanadenw kan an bɛɛ jɛlen don ka kɛ cɛden kelen ni wagati na k'a ɲɛsin an ka armée ma n'o ye an ka famaw ye ka se k'u ka sankɔrɔtaw kɛ walasa u kɛlen don ka kɛlɛ min ta u bɛ se ka sebaya sɔrɔ o baaraw an bɛna an da don o fɛ. Bi kunnafoni k'a d'aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheick Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Mamusu a y'aw bisimila. I n'a fɔ n y'a d'aw tulo kan cogo min na k'a daminɛ fɛn min ye avril kalo tile 21 ka n'a bila nin wagati na an ka finitigiw n'o ye an ka sɔrɔsiw ye u kɛlen don ka wulikajɔw caman kɛ. Wulikajɔ mun kɔnɔna na an b'a d'aw tulo kan k'a fɔ banbagaci kɛwale tigilamɔgɔw n'o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw u kɛlen don ka dankari u ka maaw caman na. I bɛ a jateminɛ ni an tagara nin wagati na Kidale région kɔnɔna na olu ka dugu dɔ bɛ ni dugu yɛrɛ tɔgɔ ye Tal Andak ale ni Tesaliti yɛrɛ cɛ o ye kilomɛtiri 82 ɲɔgɔnna ye. I b'a ye fɛn min an ka jateminɛw ani lakɔlɔsiliw finitigiw fan fɛ o kɛra sababu ye ni avril kalo tile 21 kɔnɔna na ka se ka dankari an b'a fɔ maaw la maajugu minnu tun kɛlen don ka labɛn kɛ k'u ɲɛsin an ka duguw ma u tun bɛ fɛ ka taga attaque kɛ fɛn min Kidale région kɔnɔna na. I bɛ a jateminɛ u ka maa caman olu bɔnɛna u ni na maa dɔw minɛra fɛn min ye u ka kɛlɛkɛminɛnw caman olu fɛnɛ tiɲɛna wagati na. Hali bi an bɛ to o kɔnɔna na k'a daminɛ fɛn min ye an b'a fɔ avril kalo tile 23 ka taga bila avril kalo tile 24 o su kɔnɔna na nin kɛra an ka dugu la dugu min ni a bɛ wele ko Inafarak o fɛnɛ hali bi Kidale région ye i bɛ a jateminɛ AES nin wagati na ale ka kunnafonidiw sira fɛ n'a bɛ fɔ ma ko renseignement o sira fɛ an ka maaw n'o ye an ka famaw ye u ka kɛlɛkɛminɛnw olu donna kɛlɛ la nin dugu nin kɔnɔna na i bɛ taga jateminɛ fɛn min ye terroriste maa caman olu bɔnɛna u ni na hali bi u ka kɛlɛkɛminɛnw caman an sera ka dankari olu fɛnɛ la ka se ka u bali u tun bɛ fɛ ka waleya mun ta n'o ye ka na an ka dugu ka na olu attaquer an sera ka se sɔrɔ u kan ko o ko olu tiɲɛ. An bɛ to o don kelen na sankaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni avril kalo tile 23 ye an b'a fɔ an ka renseignement hali bi olu ye jateminɛ kɛ jateminɛ mun na u y'a yira k'a fɔ terroristes caman u kɛlen don ka labɛnw kɛ u kun kan ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye mun n'u u tun bɛna a kɛ an b'a fɔ kungo kɔnɔnaw na o de hukumu kɔnɔ u y'o kɛ san dugu la dugu min ni ale tɔgɔ ye Tɛnɛ ka na se u ka secteur la secteur mun ni ale tɔgɔ ye a bɛ fɔ a ma ko Mayaraso o de hukumu kɔnɔna na u tagara u dugu yiriw ni ɲɔgɔn cɛ
mais o bɛɛ hokumu kɔnɔna na renseignement ɲumanw fan fɛ sa an ka finitigilakaw donna kɛlɛ la fo ka taga se an ka sanfɛ pankuru la n'o ye an ka vecteur aérienw ye olu ye an b'a fɔ nin maa ninnu traité ka ɲa kosɛbɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye terroriste caman olu bɔnɛna u ni na fo ka taga se u ka ɲɛmaa dɔw ɲɛmaa minnu i bɛ a jateminɛ kelen b'a la o ye Hasana Sangare ni bɛɛ b'a a wele ko Abu ani Sayidu Sidibe ni ale bɛ wele ko Jabiru an ka finitigilakaw ni wagati in na ninnu kun kelen don ka sankaw se u dan na kosɛbɛ sanga ni wagati i b'a mɛn k'u binna dugu dɔw kan fɛn min ye an ka famaw u ye ninnu dabɔ baara la ni wagati in na hali bi kunnafoni b'a yira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen ni o bɛnna an b'a fɔ avril kalo tile 26 ma ko an ka sɔrɔsiw nɔrɔyan fan fɛ u sera ka dankari terroriste ɲɛmɔgɔba 3 u ye dankari olu la nin terroriste ɲɛmɔgɔ ninnu i b'a ye fɛn min ye an b'a fɔ Samba Jalo ale kun ye maa ye maa mun ni a bɛ se mini ni o ye dɔw b'a fɔ ma ko engin explosif improvisé o tɛ dɔwɛrɛ ye furuninfɛnw don minnu bɛ don dugu la i ka bolimafɛn bɛ yɛlɛ a kan i t'a dɔn ko fɛn bɛ yen a bɛ tiɲɛni don kun ye maa caman bɔnɛ u ni na nin na civiliw ani finitigiw la o de hukumu kɔnɔna na sa an b'a fɔ ale kun bɛ se o kow la kosɛbɛ n'o ye Samba Jalo an ka maaw u y'ale bɔ baara la fo ka taga se zone de Tonga kɔnɔna na i b'a ye fɛn min ye Amadu Bari ni bɛɛ b'a wele ko Bura ani Ibrahim Jalo ni cɛ 3 ni wagati in na an ka finitigiw u ye dankari ninnu na ka se k'u dabɔ baara la k'a yira k'a fɔ u bɛna ko bɛɛ kɛ fɛn min ye Mali dugu o dugu ni attaque de bɛ ka kɛ dugu ninnu kɔnɔ u bɛ se ka a ko ninnu dan sira la cogo min na o de hukumu na an b'a da u tulo kan k'a fɔ fɛn min ye nin maa ninnu u ka nin baara ninnu kɛlen kɔfɛ u ka munition n'o ye kɛlɛkɛ marifa ni a balo olu camanba fo ka se u ka moyen de communication o tɛ dɔwɛrɛ telefoniw sɔrɔlu kɔ ani u ka nɛgɛjuru siraw caman olu sɔrɔla fo ka taga se an b'a fɔ minɛn dɔw ma minɛn minnu bɛ kɛ ka furonifɛnw labɛn n'o ye mini ani engin explosifw ye an sera ka dankari olu caman b'a la wa i b'a jateminɛ k'a fɔ ni action min yɛrɛ kɛra ni action ni usara sabula u kun kelen don ka janfa de kɛ n'a bɛ fɔ ma ko embuscade k'o labɛn ka ɲɛsin fɛn min ye ko sa ale ni Tonga yɛrɛ cɛ o ye kilomɛtiri 8 fɛn min ye Gunam cercle la ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma finitigilaka minnu kun kan ka taga patrouille la mais an b'a fɔ renseignement sababuya la an ka maaw u sera ka dankari ninnu fɛnɛ la an bɛna an ka kunnafoni bakuruba 2nan kɔnɔna na bi an bɛna an ka finitigiw dɛmɛ cogo di Mali kan ka wuli k'a ka famaw dɛmɛ cogo di sabula janfa bonyanen don o de hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ fɛn min ye Conseil supérieur de défense ale kɛra o de hukumu kɔnɔna na a ɲɛmaya tun bɛ an ka ɲɛmaaba yɛrɛ bolo ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ tun bɛ ko kɛnɛ kan finitigiw ka kow tagabolo la labɛn minnu kɛra u ye fɛn minnu sigi sen kan o de la fɛn min ye an ka maa 2 ni o ye an b'a fɔ état-major général des armées général Umaru Jara fo ka se an ka ministre min ɲɛsinnen don an ka finitigiw ani an ka finitigi kɔrɔ ka ko ɲɛnabɔli la n'o ye ministre de la défense des anciens combattants fɛn min général de corps armé Sadio Kamara olu ye u hakilinantaw di u ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ ka nin cɛ 2 lamɛn ɲɔgɔn fɛ donc conseil mun kɛra Somarɛ na a kɛra occasion fana ye an ka se ka état-major général ka se ka situation jamana bɛ lahala min na sisan sécurité ko ni défense ko la à travers le plan Maliko depuis 112 an bɛ opération Maliko de kan ni occasion an tun y'a yira an sera ka mun kɛ Maliko kɔnɔna la parce que an kɛlen ka présentation kɛ bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ vraiment baara kɛra an tun ye mun laɲini Maliko la ala bɛɛ ma se ka sabati mais camanba kɛra la donc vraiment o y'an nimisi wasa kosɛbɛ filanan ye mun ye an profitera aussi opération kura wɛrɛ proposé u sɔnna o fana ma o ye opération dugukoloko ye k'a yira k'a fɔ ko dugukoloko ye mun yɛrɛ yɛrɛ c'est-à-dire jamana baara kɛra dɛ mais yɔrɔ dɔw jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen hali bi f'an ka taa yɔrɔ la donc dugukoloko ye ka baara tɔ lataa ɲɛ pour que jamana sɔsiw ka se ka déployer yɔrɔ bɛɛ pour que administration ka se ka segin jamanadenw ka se k'u sɔrɔ u yɛrɛ ma. An bɔra conseil supérieur la sisan min ɲɛmɔgɔya bɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta président de la transition chef de l'État
chef suprême des armées. Tuma ni tuma a bɛ nin lajɛ ninnu sigi walasa an ka fɛsɛfɛsɛli kɛ diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyaw kan. O gɛlɛya ninnu kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se Mali ma. An minnu ye finitigilakaw ye an bɛ se ka gɛlɛya ninnu kunbɛn cogo di? Gouvernement yɛrɛ fana bɛ se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo di gɛlɛya ninnu kunbɛnli la? Donc an ye olu jateminɛw kɛ. An y'a faamuya k'a fɔ juguyaw bɛ yen. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ k'an ka jamana ɲagami. An yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ walasa k'o bali? Mais fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ o juguya ninnu n'o gɛlɛya ninnu o tɛ fosi bɔ finitigilakaw ka cɛsiri la. Au contraire, a bɛ dɔ de fara finitigilakaw ka cɛsiri kan. An b'a seereya k'a fɔ an bɛ wagati min na komi bi, an bɛ yɔrɔ min na komi bi, bagabagali ani ka essayer ka jamana ɲagami olu kɔni tɛna sira sɔrɔ parce que maliyɛnw y'a faamuya, finitigilakaw y'a faamuya. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, an ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ lakanako kan. Lakana bɛ cogoya di an ka jamana kɔnɔna la. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ caman kɛra hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ baara tɔ bɛ kɔfɛ. Donc an bɛna an cɛsiri gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka olu wuli ka bɔ maliyɛnw kan. Donc président de la transition ye an bilasira ni a ka hakilinaw ye k'a fɔ an k'an cɛsiri walasa maliyɛnw bɛ ka dɛmɛ min don jamana ma u bɛ ka dɛmɛ min don armée ma an ka se ka maliyɛnw jigi fa. An kɔni bɛ layidu di, an bɛ layidu kurakuraya tuguni k'a fɔ tant que Mali ma lakana, tant que maliyɛnw ma lakana, dali tɛ an finitigilakaw ye, sunɔgɔ t'an ye, et puis hali n'an nin bɛ to a la, an nin bɛ to a la, mais an ka baara ye min ye an b'o kɛ ka da maliyɛnw yɛrɛ ka hakilina ɲuman n'u ka dɛmɛ kan. O tɛmɛnen kɔ hali bi finitigiw ka kunnafoni na an y'a ye ba Maliba faso Maliba Aligérie ye bingani min ta ka Mali sɛgɛrɛ. Aligérie nana ye jo t'ale bolo nka u bɛ mun kɛ sisan u donnen don kɛlɛ la n'a bɛ f'a ma ko kunnafoni di kɛlɛ. N'i ye o yɛrɛ jate minɛ an kunnafonidilaw an b'a f'a ma ko guerre des médias, dɔw ko guerre informationnelle. Aligérie kelen don k'o boloda k'a ɲɛsin an ka Mali ma. Maliyɛnw an fana an jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye? Sabula an bɛ kuma dɔ fɔ. A bɛ se ka kɛ i tɛ transition fɛ, a bɛ se ka kɛ i tɛ Assimi fɛ, a bɛ se ka kɛ i tɛ mɔgɔ minnu bɛ nin transition kɔnɔ i t'olu fɛ ou bien i tɛ politicien fɛ. O y'i ka hakɛ ye i ka jamanadenya kɔnɔna na, bɛɛ n'i ka nin dungo. Mais n'a sera jamana ni jamana ma, i ye nin dungo ko t'o la, bɛɛ bɛ tugu i ka jamana de kɔ. O de hukumu kɔnɔ an jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye? Fɛn min ye DIRPA ɲɛmɔgɔ ni ale ye colonel major Sulemani Danbele, ale ye ɲɛfɔli kan ye an ka jɛ ko lamɛn. Kɛlɛ mun bɛ bi bi in na o ye guerre informationnelle de ye, o ye kunnafoni guerre de ye, o guerre yɛrɛ ka jugu ni marifa da ye. Donc o guerre informationnelle jɔn de b'o mener an bɛɛ? On a des influenceurs. Donc ne b'a k'a fɔ guerre informationnelle mun bɛ yen bi mɔgɔ kelen ka baara tɛ, DIRPA ka baara tɛ, gouvernement ka baara tɛ, maliyɛn kelen kelen bɛɛ de kan ka se ka wuli k'i jɔ ka jamana in bɛ se ka sankɔrɔta cogo min, jamana in bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. N'u ye kuma jugu f'a ma an kana an sigi k'a lajɛ ten, an fana bɛ se ka an kɔnɔna ta fɔ cogo cogo pour que k'an ka jamana défend an k'o kɛ quoi. Parce que bi bi in na an ɲɛ b'a la sur les médias algériens, les influenceurs, fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour que ka Mali tɔgɔ tiɲɛ. Donc an fana bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que k'an ka narratif an fana bɛ se k'an kɔnɔna kuma fɔ cogo min na an k'an k'o de kɛ.
donc a b'a fɔ cogo min na vidéo manu b'a la influenceur b'a la blogueur b'a la bɛɛ ka wuli k'i jɔ Mali in bɛ se ka dɛmɛ cogo min na parce que kɛlɛ mun b'an da la jihadi kɛlɛ dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ kɛlɛ mun na n'a bɛ fɔ a ma guerre informationnelle o ka jugu ni jihadi kɛlɛ nin ye donc il faut que bɛɛ de ka wuli k'i jɔ maliyɛn bɛɛ k'i hakili kɛ kelen an bɛ se ka nin guerre nin kɛ cogo min na a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na an kan mais n b'a dɔn k'a fɔ n'an farala ɲɔgɔn kan k'an hakili kɛ kelen ye maa maa n'i nana i tun na i bɛ taa an y'a ye k'a fɔ jamanabaw u ye u ta kɛ mais u dɛsɛla donc ninnu fana an ye wulikajɔ mun kɛ olu kama n'an ye wulikajɔ kɛ nin kama an bɛ san sɔrɔ o kan donc an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ guerre informationnelle mun bɛ yen média publicu dɔrɔn tɛ médiaw fana dɔrɔn tɛ maliyɛn bɛɛ de kan ka se ka wuli k'i jɔ ka nin kɛlɛ in kɛ cogo min na donc an bɛ laɲini kɛ o hukumu kɔnɔna na an ka se ka wuli an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ baroda la an bɛ conférence o conférence la an bɛ sigida la an ka wuli k'an jɔ an k'an ka jamana ye matonton an ka jamana ye ɲɛmɔgɔw u bɛ mun ɲini jamana ko in na an ka se ka soutien d'u ma vraiment jamana bɛ se ka bɔ ni bon n t'a fɔ gɛlɛya parce que gɛlɛyakɛla mun ka jugu nin ye donc hali bi an bɛ dɛmɛ de kɛ jamana bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo min na an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ta ye cogo min na. O tɛmɛnen kɔ an b'a da o tulo kan k'a fɔ nin wagati in na an ka finitigiw bɛ wuli ka jɔ la u bɛ wuli ka jɔ mun na an b'o de fɔ aw ye anw ka armée ye anw de ye an ka armée ye an ka jamana de ye an ka armée ye jamana kɔnɔdenw de ye donc an bɛɛ kan ka jɔ an jɔyɔrɔ la walasa nin armée nin an bɛ se k'u dɛmɛ u ka kɛlɛ tagabolo la cogo min na an bɛ se k'an jɔyɔrɔ f'aw ye cogo min na o de b'a to don n'a nataw kɔnɔ jamana bɛ lafiya n'i y'a ye anw ka Mali anw binna rébellion ye fanga sɔrɔ anw kan fo kana terroristes sen don a la dɔ wɛrɛ tɛ an ka armée kun désorganisé de don nka maintenant que armée organisée ra est-ce que an bɛna na sɔn an ka bi o fili sugu kɔnɔ tuguni wa ɲininkali tɔ min bɛ yen maliyɛnw an bɛɛ kungo don an bɛɛ kan k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an k'a dɔn k'a fɔ an ka famaw u jigi y'anw ye u jigi y'an ye mun na information ko la u jigi y'an ye mun na renseignement ɲuman na u jigi y'an ye mun na ni maajuguw wulila ka papiyew ta u kɔfɛ i n'a fɔ droit de l'homme ni fɛnw maliyɛn kan ka jɛ ka kɛ jamana kelen ka wuli k'u jɔ ni jamana wɛrɛw wulila tuguni k'a fɔ k'u bɛna an ka armée bali a ka baara la an kan ka kɛ jamanaden kelen ka wuli ka jɔ ka armée dɛmɛ o de b'a to an bɛɛ ka kan jɔ an jɔyɔrɔ la comme an ka im b'a fɔ cogo min na ni maajugu wulila k'i kun bɔ an bɛɛ ka wuli k'an jɔ saya ale ka fisa ni malo ye o maliya ye danbe ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni ala ma basi kɛ wa an b'a fɔ aw ye an kanubagaw a ye to an ka émission a k'u aimer a k'u partager o b'a to sanga a bɛ don an ka baara la wa o bɛ a to an bɛ se ka baara camanw labɛn ka to ka kunnafoni d'aw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni ala ma basi kɛ shukran